Ambalmani yanguma bi kibaram bambulo kala sama o de ko Bamako ni alamini ina fa ba kala ma chuwa mina sisan an fini tugu wulle no ku jo kosobe tugo mina lakana koni o be sika sabati ni yoro kofolen na ministre so mi me lakana ko kuna ale koni e jate labambo mina aba yira ka fo ko ni lakana wale nunun koni sefe mi e fini tigi ba kele ani ko ulle koni blala ka sika ni bara nunun ke ay ko fini tigi nunun na ay wa garde national mo ko bala ay police mo ko bala ale ni gendarmerie mo ko nebe ala wa irala ka foko jabi munu sorola ni woliga jonu na ulu kon be ayira ka foko miye majugu bi woro ani koy ni ulu yere to nyinine do finitigu fe ulu le sera ka mine ni wale dunu sen fe wa ko mi yere ye ma kemeni koy ulu mine ne be arbi wala sa sega sega do ko ni be siga ke ulu kan ka siga do ni uye ma jelo ni arbi jato ya ira ka foko ni alaje malfa marama fe munu ni ulu be kisechi wa onyona bi shegi nyona re sorola wa manu kun ulu yere mana boala marama fe woro be ina fo muruni besewni anyona woro ulu fene sorola ale ni malfa kise woro awa ko ni ata kala jere ko fe woro sorola manu kun ni ulu ye majugu nunu ye ina fo drogu jugu ale ni fura jugu woro munu be se ka aywa kololo la se mo yere ka keneyama awote manan wa boya ba ira la ka fo ko sanfé kalanso mi me nga jamana kono ni abi fo mako faculté des sciences humaines et des sciences de l'éducation aywa ni ulu ka karamogo be barablala ni o barabla kudaye kamni aywa sante meni labana aywa o kon be ka ke kololo ye yen kalandew ma ambe yorom na sisan yen kalandew ko ni maseku ka jabi labanu soro kamni aywa samba fla ani tani shegi ayo oktobu kalo konna ayra la ka fo ko mi yere ni yoren karamogo ye ulu kelendo ka examen ni o yuka jatemina mun meke ko donku awu jabi nunu ko ni u banendo ko di chogo mina jabi nunu be sika noro be ka seki ita fan don wa sankura konna awu re sen fe awu ayam ni o ye ko don yere ka haken ni jekulu ye ulu yere tunye ayini ka fokubna wuli ka jodo ke internet meni awu mitumina talike awu tamaba dola awu kun konna na ba ira la ka foku rectora ni ale sanfe kalanso ka nyama so ye ale ni donc akanyini jakulu koni ye nyogonye ke aywa min sen fe u koni ya nyini yagol don fe u kana tama banke aywa kuko nyongiri wala sa nye koni ga siga soronina aywa rectora yira yagol don na ka fo koni ko alibna ko beke tugo mina jabi nunu mena siga bo kletan kono nana ga kalande koni ka hakanyini jakulu ya yira ka fo koni o kletan koni bana ka soro aywa jabi nunu koni mabo ulumna wuli ka jon nunu blasenga wa kulu ta dabla fo koni ga la nyini koni be siga sabati tuga amina aywa balmo nu kuna foni net mabolo kala sama bi ani chawo kulo majola